Senatɔlɔntako kun kan, FC Barcelone ka bɔ Espagne jamana kan, ale ni Africa Foot ka bɔ Bamakɔ, Mali la, o tɔn fila ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ, Africa Foot senatɔlɔntana Ibrahima Jara n'a bɛ wele Kaka, ale taara senatɔlɔntan na FC Barcelone. Seydou Jalo n'a bɛ wele Duse, ale bɛ Africa Foot ɲɛmayaso la. A bɛ dɔ fɔ an ye Ibrahima Jara Kaka kan. Ibrahima Jara, a b'an fɛ yen depuis a san 12. A san 14, a ye bɔlɔntan daminɛ an ka équipe fɔlɔ fɛ, n'o ye Mali championnat deuxième division bɔlɔntan ye. An yɛrɛ hakili b'a la, a ka match dɔ kɛra contre AFE, a ye but 2 don, an gagné la, a san 14. O tɛmɛnen kɔ, a taara équipe nationale minnu ye san 17 ka jigin, a tor'o la f'a kɛra u ka capitaine ye. A taara o éliminatoire la, a kɛra match naani, mɔgɔ m'a da. Ale de ka bɔlɔntan jara mɔgɔ ye ka tɛmɛ bɛɛ kan. Min ka but cayara ni bɛɛ ta ye compétition na, o kɛra ale de ye. En même temps, a kɛra compétition bɛɛ fɛnɛ bɔlɔntanna ɲɛmɔgɔba ye, mun ye se sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan. Seydou Jalo Duse bɛ segin ni an ye dɔɔni ka dɔ fɔ an ye Africa Foot ni FC Barcelone ka bolodi ɲɔgɔnma in kan, n'an ko partenariat. O bolodi ɲɔgɔnma in bɛ taa san 5 kɔnɔna la wa. Nali dɔw kɛra, an ye match amicaux baden baden kɛ. U ye Ibrahima Jara ye terrain kɔnɔ ko mɔgɔ si tɛ se ka lolo bali biri la, olu bɛ nin fɛ. An ye kumalasigiw kɛ, komi a ma san 18 sɔrɔ fɔlɔ, foyi tun tɛ se ka kɛ wa. Ala nana ka layɛ, décembre kalo, o bɛnna ka san 18 ma, a y'a signé Barça la. Partenariat in, n'o ye bolodi ɲɔgɔnma in ye, ko nafama caman wɛrɛw b'a kɔnɔna na, Seydou Jalo Duse. An ni Barça ka partenariat in fɛnɛ la, joueurs caman caman b'an fɛ yen minnu bɛ taa essai la ka taa bɔ yen ka taa layɛ t'u sen na ye, n'a sɔrɔ u fɛnɛ bɛ se i n'a fɔ Ibrahima ta ɲɔgɔn na. Barça b'a fɔ a a bɛ ninnu bila ɲɛ, ni ninnu kɔrɔbayara, an bɛ se ninnu ma. Fɛn wɛrɛ fɛnɛ b'a kɔnɔ, mun ye ka an ka denmisɛnninw ka siyɔrɔ n'u ka farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔw, u b'o o fɛnɛ labɛn ka d'anw ma. Jara kɔni ko k'ale ta in na, ale ta in ye misali ye Afiriki ni diɲɛ yɛrɛ denmisɛnninw bɛɛ ma, k'a fɔ i bɔra deuxième division na ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fo Barcelone, Espagne. Aa, k'an ka dɛmɛ ni dɔ ye ko n'Ala sɔnna, a b'a seko kɛ ale ka kɛ bolodiɲɔgɔn tamasere ɲuman ye Maliba in kɔnɔ yan nɔ ani farafinna kɔnɔna la. VOA Bambara tɔgɔ la, Bamakɔ, Siyaka Tarawele ka laseli don.